Ayiba sura caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ nin y'a kuma selen ye. A bɛ daminɛ ni nin kunnafoni in ye Agence nationale d'investissement des collectivités territoriales ale coro ɲɔgɔn ye ANICT ye u ka sigiko 23 kɛnɛ sigira senga a ɲɛmayaso ni o ye conseil d'administration ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ en 2017 ANICT a kan ka baara kɛ ni musaka min ɲini u ka ma ko budget kɛmɛ sarala dɔ farala a ka jamana ɲɛmaaw fɛ ni 59 bɛ de ye o b'a jira k'a fɔ seba wari miliyari 40 ani miliyari 1 o de kɛra faranga ye ANICT a ka nafolo la min bɛ se k'a to sigida ɲɛmayaso minnu ni a bilakun ye olu kɔkɔrɔma donni ye i n'a fɔ maires n'o ɲɔgɔn na o baaraw bɛ se ka nɔgɔya a bolo. Kɔrɔfɔ in sɔrɔla ka bɔ u ka ɲɛmayaso ka sigi senfɛ min ni a kɛra a tako 23 o de kosɔn ANICT ma ɲɛma a ye a jira k'a fɔ bonyamasegin kan ka kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaaw ma k'a sababu kɛ nin sen u dusura ka nafolomugu k'a bɔ k'a bila ANICT ka bolo kan k'a ni sango 2016 cɛ ka ja i ko jɛgɛjala ni baji bari sabu ka d'a ka jamana ɲɛmayaso baɲumankɛlakaw tɛmɛnen kɔfɛ a sera ka dɛmɛ kɛ ka se kisa min na o ye sɛfa wari miliyari 30 ani miliyari 6 ɲɔgɔnna de ye. O de kosɔn an ka minisiri min bɛ Mali jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ mara yɔrɔ kow ni mara cɛmabɔli ma Mohamed Aga Erlafa ale y'a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ min ye mara cɛmabɔli ye an ka jamana kɔnɔ a ye nɔba bɔ k'a daminɛ an ka fangaw minnu bɛ nɔ ni o bɛ cɛmanjɛ kɔnɔ ka taa se u bolofaraw ma fo ka taa se jamana fa bɛɛ lajɛlen la ko baarabaw kɛra nka hali bi gwɛlɛya bɛ ANICT kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna mara cɛmabɔli a bɛ se ka nɔgɔya a bolo cogo min a ko o gwɛlɛya dɔ ye nafolo yɛrɛ ntanya kuma dɔw la ani maa minnu bɛ yen ni olu ye a baara ɲɛdɔnma ŋanaw ye kuma dɔw la fɛnɛ o ntanya fɛnɛ bɛɛ a ko de kosɔn min ye ayiwa bibi na foroba cakura min nana bila jamanadenw ka bolo kan u k'a ma ko fonction publique des collectivités territoriales o ye sigida ɲɛmayaso olu ka fonction publique ye aya o sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka lajɛ sigida ɲɛmayaso ninnu maa minnu ni olu kan ka se ka baaraw kɛ olu ka se ka taa fonction publique des collectivités territoriales la min bɛ se ka to dɛmɛ bi don ka ɲɛsin mara cɛmabɔli ma walasa laɲini min ni o kɛlen don bɛnkan fanga a bɛ se ka kɔrɔ don ka mara yɛrɛ ka surunya a denw na wale kelen maa minnu bɛ sigiyɔrɔw minnu na mara minnu na Mali jamana kɔnɔ olu ka se k'u ka mara ta u yɛrɛ tona ka se ka yiriwali ka a boloda min bɛ se ka to jamana bɛ yiriwa laɲini kun ye o de ye sigi in senfɛ aya min ye ANICT ɲɛmayaso ka lajɛ 23 in kɛnɛ ye u bɛna lajɛ 22 min dɛmɛna aya ka taa se lajɛ balale 3 ani 4 minnu kɛra ni u ko ma ko session extraordinaire olu ye laɲiniw minnu kɛ ni u k'a ma ko recommandation o kɛn bɛ ka da hakɛ jumɛn na aya ni a ma kɛ yɛrɛ kun jumɛn de y'a to a ma kɛ gwɛlɛyaw sɔrɔla yɔrɔ minnu na k'olu furakɛ cogo ɲini aya baaraw bɛ kunjɛ o ka de ka an ka jamana kɔnɔ ANICT ka ɲɛmayaso ka nin lajɛ 23 senfɛ ni o ye conseil d'administration ye. An bɛ a da aw tulo kan k'a fɔ an ka minisiri min ɲɛsinnen don baarako ma foroba ca kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an balaka don a kɛlen kɔfɛ ni ka kumaɲɔgɔnya don ani baarakɛlaw ka lapasa jɛkuluba filaw ni ɲɔgɔn cɛ Union nationale des travailleurs du Mali UNTM ani Confédération des syndicats des travailleurs du Mali CSTM bibi na a ye wulikajɔ kɛ ka se jɛkulu wɛrɛ fɛnɛ ma baarako kadara kɔnɔ jɛkulu min ni u k'a ma ko Confédération malienne de la centrale démocratique des travailleurs du Mali hakilina kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a jira u la k'a fɔ fɛn min ka di jamana ɲɛmaaw ye baarakɛlaw ka dɔn k'a fɔ sigi ka fɔ o ma fɛn min ɲɛ natiri kamisa jɔda tɛ o la laɲiniw minnu bɛ u la ni u b'a fɛ jamana ɲɛmaaw k'o kɛ u ye o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ni sigi ka fɔ de ye walawalali ba bɛ kɛ an ye a ko kun ka maa min fɛ ka fana bajili don. Mali minisiri min ka cɛw bɛnnen don foroba baarako ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ ani fonction publique ko a ye visite boloda ka ɲɛsin lapasa jɛkulu caman ma UNTM ani CSTM a kɛlen kɔfɛ ka taa foli bila olu la ni ka kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ lapasa jɛkulu fila wɛrɛw olu y'a bisimila CDTM, Confédération malienne de travail, ani CDTM, n'o est Centrale démocratique des travailleurs du Mali. Ministre muso in a ka o visitiw senfɛ kuma ɲɔgɔnyaw bolila fɛn min kan ani baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye CMT ani CDTM ye o ye ka se ka kuma ɲɔgɔnyaw sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ baarakow ani adamadenyaw yɛrɛ nasiraw fɛ walasa baara kɛko ɲuman o bɛ se ka latigɛ cogoya min na bawo minisiriso min ka cɛw bɛnnen don foroba baarakoɲɛw ɲɛnabɔli ma ani baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka laɲini
de kelen ye o kama a ka kan sigi ka fɔ ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lakodɔn minisiri muso in a ka visiti kɔnɔna na a taara foli bila lapasa jɛkulu o lapasa jɛkulu la babu kelen o de kun y'a darɔgesi ka kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛ ani lapasa jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ walasa o bɛ kɛ sababu ɲuman ye ni ka bɛn ni kelen ɲɔgɔnya don u ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ka baaraw bi tali kɛ ɲɔgɔn na mali minisiri muso min ka caw bɛnnen don foroba baarakow ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ ko baarabilancari o baarabilancari sɛbɛn ni o bi taa bila olu ka minisiriso in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ o ye hakilina kelen de ye yɛlɛma ka se ka don u ka baara kɛcogow la u ka sarakow an'u ka tɔrɔmɔɲɔnkow a ko n'i y'a ta k'a lajɛ baarakɛlaw ka hakilina ɲi ni o ye ka yɛlɛma kura don u ka baara kɛcogow la an'u ka musaka sɔrɔtaw ko hakilina falen-falen minnu bena kɛ ale ni lapasa jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin o lahalayaw ma ko bena kɛ sababu ɲumanba de ye ka caaman ta ka bɔ o gwɛlɛyaw la bawo ko n'aw kumana ɲɔgɔn ye aw be ɲɔgɔn faamu wa k'ale ka minisiriso kɛlen do ka ni haminako ninnu bɛɛ lajɛlen ta ni k'a don ba la wa k'u bena baara kɛ ni o hakilina ninnu de ye baaraw ani jateminɛw olu bena lajɛ kura ye ka ɲɛsin sarakow ma ɲinan san 2018 kɔnɔ a ko an be don mina i n'a fɔ komi bi haminako ani degun min be lapasa jɛkulu ninnu kan ni o ye sɛndikaw ye k'o haminako kelen de be olu ka minisiriso fana kan ko nin bɔɲɛ a bi don o de kadara kɔnɔ walasa n'u kumana u be se ka ɲɔgɔn faamuya ni k'a dɔn k'u bɛɛ lajɛlen ka baaraw ye laɲini kelenw di lafiyada o ka se ka sɔrɔ mali baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bolo lapasa jɛkulu fila minnu ni olu garijɛgɛ donnen filɛ minisiri ka ni visiti in na ni o ye CDTM ani CMT ye olu bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya jira ka sanga ni nin bɔɲɛ ye bɔɲɛ min sen fɛ ni minisiri yɛrɛ y'a kanu k'a fɔ a tɛna mɔgɔ don ani olu ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ ka sigi kɛnɛ kelenw kan ni ka hakili falen kɛ ni ɲɔgɔn ye k'o ye waleya min ni ani foli ka kan kosɛbɛ Confédération Malienne de Travail CMT o lapasa jɛkuluw ka dantigɛli la u y'a jira k'a fɔ ko a jar'u ye a bɛnn'u ma laɲiniba kelen de don yɛlɛmakura be se ka don cogoya min na baarakɛlaw ka don o don baaraw la an'u ka baaraw sɔrɔko la ko ni yɛlɛma donn'o la bɛɛ a bina fɔ yɛlɛma donna jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen de bolo CDTM ale sɛbɛnfura ɲɛnabɔla fana ka dantigɛliw la a kumana ni o hakilina kelen ninnu de ye a ko nga a ma bali olu la fiyewu mali minisiri min ka caw bɛnnen do foroba baaraw koɲɔ ɲɛnabɔli ma o ka wuli ni ka nin i jɔ olu la ni ka kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ko a ma baliw la a ko a be kelen ɲɔgɔnya ko fɔ bawo maa min b'a fɛ aw ka kɛ kelen ye o de b'a ɲini ni k'i hakilinata dɔn ni k'i faamuya diɲɛ baara o baara n'i b'a kan ka waleya kuma ɲɔgɔnya o nafa tɛ ban fɔla o kɔnɔ a ko a nafa bena bonya mali baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma a nafa bena bonya u ka lapasa jɛkulu fana kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma baara nunu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni tablo dili ye lapasa jɛkulu min be wele ko CDTM o sɛbɛnfura ɲɛnabɔla ɲɛma fɛ ka ɲɛsin mali minisiri ma min ka caw bɛnnen do foroba baarakow ɲɛnabɔli ma o bɛɛ lajɛlen de ye misali ye k'a jira k'a fɔ mali jamana ma ɲɛmaw ani lapasa jɛkulu u bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw bɛnnen do hakilina kelen de ma wa fan fila bɛɛ fana y'a kanu k'a fɔ ko sigi ka fɔ nafa tɛ ban baaraw kɔnɔna na mana donnen do maliden ka maya dafɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu be mana kɛ ka dumuni lasago k'u maamagow ɲɛnabɔ ni a ye minnu be ji siri ni mana ye a kɔni gɛnbɛ maliden fanba taala ye a barata mana nunu minnu filɛ nin ye jateminɛw nana ni a ye k'a fɔ u kɔlɔlɔ ka bon u ka sara ka bon maninfin ni baga ka kɛnɛya kan o de kosɔn jamana bɛ jamana la farafina jamanaw na olu dɔw yɛrɛw ye a lajɛ mana a labaarali k'a lajɛ a ka dabila u ka jamana kɔnɔ ka na ni fɛɛrɛ kuraw ye fɛɛrɛ kura minnu ni o dɔ bɛ kɛ lasagonnakura ye papiyelama min bɛ se ka yɛrɛ kɛ o kɔrɔ ye a bɛ se ka toli ka sɔrɔ baganw olu ma a dun ka dangari u ka kɛnɛya la nka an ka jamana kɔnɔ bi maa fanba ka magoɲana kɛ bɛ manaw ye yala a bɛ se ka kɛ fɛn ye min bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ wa ɲininkalitɔ min kɛlen don nka wulikajɔ kɛra k'a ko ɲɛɲini maa min fɛ Amadu Kamara don a bɛ walawalaliba kɛ an ye a ko kunkan. Mana ale kelen bi ka kɛ dabalibanko ye ka ɲɛsin an ka kɛnɛya ni an ka sigida ka sababu kɛ a lasago kojugu ani a cayalen don bi an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko mana n'an m'an kɔlɔsi a la bana caman de bɛ yen min bɛ sɔrɔ mana fɛ sabula mɔgɔw b'a jeni cogo fasugu bɛɛ lajɛlen na a sisi a bɛ bana caman de bila buna hadamaden na wa n'i y'an ka sigida ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ ko mana ale de bɛ matarafa bi ka tɛmɛ fɛn caman kan k'a sababu kɛ a sɔngɔ diya ani a sutura min b'a la o n'a ɲɔgɔnnaw caman ma sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko mana ye fɛn ye a bɛ sigida tiɲɛ a bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛsin kɛnɛya ma wa hali an ka baganw a kɔlɔlɔ bɛ se olu bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ bi n'i taara fan o fan i bɛ mananin de filifililen fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a sababu kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ mana matarafa an bɛ don min na i ko bi o kadira kɔnɔ maaw ka kan ka jate minɛ k'a dɔn k'a fɔ mana min n'i b'a a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin an ka sigida ma n'o ye environnement ye wa n'a jenina fana a sisi kɔlɔlɔ o bɛ kɛ bana caman sababu ye o de la kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fara sigida
sigida lakanabagaw kan nunu bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka wuli k'i jɔ yaasa mana a ka kɛlɛ walima a ka lasagon togo la min b'a bali ka kɛ wale jugu ye ka ɲɛsin buna hadamaden ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka kɛnɛya sabatiliko ɲuman ma. Mana ye fɛn ye min bɛ bɔ pétrole la sabula pétrole ale bɛ kɛ fɛn sugu camanba de ye jateminɛw y'o yira wa gazi minnu bɛ bɔ a la olu man ɲi buna hadamaden ma. Mɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la k'a fɔ ko mana n'i y'a fili ka ban o y'a kɛlen tiɲɛnifɛn ye. An y'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ kulu caman kɔni sigilen bɛ mana in a lasagonko nka gɛlɛyaba b'u ka baara taabolo la k'a sababu kɛ mana min bɛ labaara tile kɔnɔ o de ka ca kosɛbɛ. I mana taa fan fan i bɛ mana toni ye sigidaw la an ka kin kɔnɔnaw la ni an ka cakɛdaw la hali an ka dolanti kɛnɛw an ka bajiw olu n'a ɲɔgɔnnaw caman. I mana taa fan o fan an ka duguba fara dugumisɛnw kan mana kɔni kɛlen don fɛn ye bi ni jateminɛ ma kɛ ka lakɔlɔsili k'a ko la a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ɲɛsin kɛnɛya sabatiliko ɲuman ma ni an ka sigida lakanako ɲuman ma. Sabula adamadenya foyi tɛ taa bi ni mana tɛ. A jɔyɔrɔ ka bon an ka buna hadamadenya la diɲɛ don o don nka o kana kɛ sababu ye an ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ ka taabolo jugu dɔw ta o kana kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye tuguni ka ɲɛsin an ka kɛnɛya ma. An ka kan tile kɔnɔ an ka mana matarafata an k'o hakɛ dɔn k'o bɛrɛbɛn walima n'an ye mana ninnu n'an y'u matarafa n'an mago bɔr'u la an k'u fara ɲɔgɔn kan wɔrɔla sagolen na yaasa n'a cɛyara an ka se ka se n'a ye maaw ma minnu ka baara bɛnnen bɛ ka mana ninnu k'u bayɛlɛma k'u kɛ fɛn wɛrɛw ye. O na kɛ sababu ye an ka se k'an ka sigida lakana k'an ka kɛnɛya o ka sabati. Diɲɛ kunnafoni nasiraw la an bɛ a daminɛ Gambie jamana ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ. Adama Barrow kun ye layidu min da Macky Sall ye Senegal jamana ɲɛma layidu a bɔra a sira fɛ ka sababu kɛ ka bɛn ni Alamusa Marsikalo tile fila ye. Gambie kaw ka jamana ɲɛma kura Adama Barrow a bɛ bisimila Senegal faaba la Dakaru a balimakɛ Macky Sall fɛ tile saba kɔnɔ u n'a lajɛ ka kuma ɲɔgɔnyabaw sigi sen kan ni ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔw la. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ pankurun jigi kɛnɛ yɛrɛ ka Macky Sall bɛ taa Adama Barrow kunbɛn u bɛ sɔrɔ k'a lajɛ ka kow tugutugu ɲɔgɔn na fo ka taa se Marsikalo tile saba juma ma. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dugubaw minnu bɛ Senegal jamana kɔnɔ ni diinɛ dugubaw don i n'a fɔ Tuba u da jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ yen ni ka sɔrɔ ka sibiri don k'a lajɛ ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔw la min bɛ se ka cakɛɲɔgɔnya sinsin jamana law ni ɲɔgɔn cɛ. Bari sabu ka da ka bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ a fɔra maa min kɔ ni o ye Yahaya Jammeh ye o ni Senegal jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛ kun tɛ o n'a ɲɔgɔnna jɛ dumanba ye nka kabini Senegalikaw ka Macky Sall wulila k'i jɔ Yahaya Jammeh ka taali dafɛ ni CEDEAO kɔkɔrɔma donni ye ni a ka kɛlɛcɛw ye o kɛra sababu ye ka ni kura fiyɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ cakɛ ɲɔgɔnya la. O de kɔsɔn février kalo tile 18 Gambie faaba la Banjul la don min na Adama Barrow a bi kɛnɛ kan ka bɛn ni jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli ɲajɛw ye u ye ɲɔgɔn wele ko n balimakɛ. Maa caman kɔni gɛn bɛ k'a ye k'a fɔ Senegal jamana ni Gambie jamana ka jɛ ko nin kɔni ye Gambie jamana kɔni gɛlɛ de ye Senegal jamana ka namugula sogo ye ka sababu kɛ fɛn caman kɔni bɛ o n'a wajibi boli Gambie jamana ka Senegal jamana fɛ nka maa caman fɛnɛ bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ a t'i ye o ye cogo la. A n'a kɛ sababu ye ka bɛn ni basigi sinsin an ka nin farafinna kɔnɔ in na Gambie jamana ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sɔrɔ yiriwasiraw kan o tɛmɛnen kɔfɛ Faransi kan fɔ jamana ni Anglais kan fɔ jamana ni ɲɔgɔn cɛ bawo Gambie jamana Anglais fɔ jamana de don Senegal dun ye Faransi kan fɔ jamana ye. O kumana min ye yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni tɛgɛnɔbila bi sɔn ka kɛ o la o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna pɔ min ni o kan ka da babili don Gambie jamana ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna lajɛ ka hakilijagabɔ kɛ o kan ani o bɛ se ka jɔ cogo min na min bɛ se ka to taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Senegal ani Gambie jamana ye. Maroc ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ a ka di u ye u ka kɛ farafinna tilibiyanba jamanaw ka tɔ Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka kɛ a tɔnden ye i n'a fɔ jamana 15 bɛɛ kɔnɔ cogo min na. Kɔrɔfɔ in sɔrɔla ka bɔ Marocains ka minisiri yɔrɔ minisiri min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma. Badaki yɛrɛ de lala ka di farafinna tilibiyanba jamanaw ka tɔ Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a ma ɲɛma ma bawo a bɛ Libéria jamana ɲɛmamuso de bolo bi na munumunu don aya jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ bi a da bɛ ale de la Ellen Johnson Sirleaf. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ farafinna tɔnba Union africaine donnen kɔfɛ Maroc jamana fɛ a laban bɛ ka wuli k'i jɔ sa
farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔn min be a b'a fɛ ka kɛ o tɔnden fɛnɛ ye min be se ka to a kɛmɛ ka wuli ka jɔ min kɛ ka farafina bɛɛ lajɛlen labɔ o bi se ka sabati a bolo an be aw ladɔniya k'a fɔ Marɔku ma ɲɛmaw u ka ɲini ka don farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO la a bi kɛ sababu ye ka Marɔku masakɛ ka laɲiniw de sabati laɲiniw minnu ni a kɛmɛ k'olu wuli ka jɔw dabɔ hali bibi na yɛrɛ a tɛ Marɔku jamana kɔnɔ a kɛmɛ ka bisimila minɛ kolo wari Fabala Abidjan wa yen fana a kɛmɛ ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn caman na ani kolowari jamana ni ɲɔgɔn cɛ o kumana min ye Marɔku masakɛ kɔni ye a b'a fɛ Marɔku jamana a ka kɛ farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ a jamana dɔ ye an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ kɔsada in na a kun ye taama dɔw kɛ ka ɲɛsin jamana damadɔw ma Ghana, Zambie, Guinée, Conakry a bilama a bɛ kolowari jamana kɔnɔ. Libikaw ka minisiri ɲɛma Fayez El Sarraj bɛ taama dɔ la ka ɲɛsin Eresila jamana ma a b'a fɛ ka taa kuma ɲɔgɔnya la Vladimir Putin ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ a mago bɛ dɛmɛ la Libi jamana bɛ se ka jɔ cogo min na an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ bebe in na min ye Fayez El Sarraj ye Tripolikaw ka jamana ɲɛma minisiri ɲɛma de don nka jamana ɲɛmayaso yɛrɛ kɛmɛ fila ye Libi jamana kɔnɔ fo ka sidɔn fɔlɔ ka sabu kɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka maa naani ye nin ye nka Libi yɛrɛ jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu tɛ fɛ o de ka ca kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɔrɔyanfa fɛ Tripoli ni kɔrɔ cɛ Tobruk gouvernement o fɛnɛ b'a danna o furadama jiyɛndɛ ni a ka minisiri ɲɛmaya ye ka jɛn ni a ka jamana ɲɛmaya ye Maréchal Khalifa Haftar surasi ɲɛmaba min ni o bɛ Tobruk gouvernement ka bolo ka bɛndɛ a nɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o de kosɔn bibi in na a kɔni gɛnmɛ k'a jira k'a fɔ a bɛ wuli ka jɔ kɛ ka Moscou sɛgɛrɛ ni o ye Eresilafaba ye Vladimir Putin n'a ka fanga ka t'o kuma ɲɔgɔnya a bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na nka yanni a ka bisimila Vladimir Putin ka minisiri fɛ minisiri min ni o ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔw ma ni o ye Sergei Lavrov ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Eresila ye dantigɛli kɛ ka b'a ka ɲɛsin a ka nali ma Eresila ka bataki kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ fɛn min ka di Eresila ye Libi ko la o ye de ni a ma ɲa ko segin bi kɛ bɛnka ka tɛgɛnɔ bila a ka lajɛ maa minnu kun kɛra bolo kɔfɛtɔ maaw ye a ko la tɛgɛnɔ bila kɛtɔ olu ka lajɛ k'u don a la o tɛ dɔ wɛrɛ ye Tobruk gouvernement diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ye nin ko in gara kuru la ka sin k'a sigi jamana kɔ ka Tunisie yanfan ni Marɔku sigiw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka sin ka na bala maaw la Libi jamana kɔnɔ o bɛn dɛ Libi ka dɔw ma o kumana Eresilama ɲɛma Vladimir Putin ko de a ka lajɛ jamana den bɛɛ lajɛlen sen ka don bɛnka la ka tɛgɛnɔ bila ko kura ni a ma ɲa ko segin bɛ kɛ a kan nka Vladimir Putin kɔni n'a tɛ ɲɔgɔn ye a ka minisiri min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔw ma o de bɛ a bisimila nka maa caman y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ a kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka Eresila sɛgɛrɛ o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ don dɛmɛnenw na a kun lajɛra ko ka sigi ka fɔ dɔ kɛ ani Maréchal Khalifa Haftar surasi ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ aya o ma se ka sira sɔrɔ aya bɛɛ lajɛlen dun b'a kalama k'a fɔ Eresila jamana kɔni olu ye a bisimila don dɛmɛnenw na u ka aya pankurun bisimila batonba dɔ kɛnɛ kan min sen bɛ ni u sera ka kuma fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Libi yɛrɛ bɛ se ka jɔ cogo min ni ka bamanciya wale kɛlɛli ka se ka o nɔgɔya Libi jamana bolo ni Vladimir Putin ka dɛmɛw ye u kumana ninnu caman kan bibi in kɔni na Fayez El Sarraj kɔni a bɛ Eresila jamana kɔnɔ Vladimir Putin fɛ yen Libi bɛ se ka jɔ cogo min Chadi jamana kɔnɔ faaba la njamena lɔgɔlidenw ye a jira k'a fɔ ni a ma ɲa ko olu ka lɔgɔliden 69 ɲɔgɔnna minɛna k'u ka kiiriw jalatigɛ ni ka laban k'u bila ka taa kaso la k'a sabu kɛ ko u ka minisiri min ɲɛsin bɛ sanfɛ kalanko ma o ni a minisiri ɲɔ ka bɔ Senegali jamana kɔnɔ u tɛmɛn dɔ lɔgɔliden ninnu ye co ci u la ka woti u la n'o ma bɛn fanga mɔ fanga sɔrɔla k'u wele bɔgɔ jeninen ka k'u ka kiiri jalatigɛ k'a jira k'a fɔ kalo kelen kelen gaso lɔgɔliden ninnu bɛɛ b'o kɛ ka labanna ka dalasi batan zara o kumana olu yɛrɛ bɛ sin ka wala sɛmɛ siɲɛ kelen u ti don yɛrɛ lɔgɔliso yɛrɛ kɔnɔ bilen fiyewu an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ bibi in kɔni na gwɛlɛya bɛɛ bɛ Chadi jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw n'an bɛ fɛɛrɛ kura sigi sen kan u ko min ma ko mesure d'austérité o tɛ dɔ wɛrɛ ye k'a lajɛ jamana ni gwɛlɛya ye a sɔrɔ bɛɛ lahɔrɔma bɛ lahɔrɔma la olu dɔw ka bi ka bɔ jamana kan min bɛ se ka to a bɛ nɛnɛkili da sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Wagande o de mesure d'austérité ye o de fɛnɛ bɛn dɛ jamana den caman mɔ nka Chadi ma ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ a kɛlen ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ bibi in na Chadi yɛrɛ ka jamana sɔrɔ dulon bɛ fɛn min na ni o ye taji ye o sɔngɔ binnen don sugubaw la diɲɛ seleke naani bɛna k'u kan wa Chadi yɛrɛ ka wuli ka jɔ bonyana kosɛbɛ Boko Haram bamanji jɛkulu kɛlɛli la nafolo caman dara ka don o da fɛ o kumana a ka kan fiɲɛbɔda ka di faamaw ma Wagande ko ta fa fɛ o de y'a to lahɔrɔma caman bɛ olu tigɛra
Jɛnsilikɛna ni setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI a ma ɲɛma ni o ye présidente ye ani procureur Fatou Bensouda tɛ kelen ye. Ale kɛmɛ ka taama dɔ jujɔ ka ɲɛsin farafina kɔrɔyanfa jamana dɔ ma Uganda kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. CPI ma ɲɛma muso Silvia Fernandez de Gourmandi a ka taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa a lajɛ. N'a ma ɲa k'a fɔ CPI bilankɔrɔkɛsu dɔ bɛ a bolo u k'a ma ko fond nafolo de bɛ kɔnɔ k'a ta k'a kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamanaw denw ma. Jamanaw minnu ni kɛlɛbaw kɛra sababu ye ka olu ka maayaw don ngalama na o kumana bilankɔrɔmugu in a bɛ don olu de dɛmɛni dafɛ ka lajɛ ka baarada di u ma k'u don murubatana. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ bibi na min ye bilankɔrɔkɛsu in kɔni ye a bɛ CPI de ka bolo kan wa a bɛ ka baaraba kɛ Uganda jamana kɔnɔ ani Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ka sabu kɛ don dɛmɛnenw na Uganda jamana kɔnɔ mamuruden jɛkulukɔrɔba dɔ kun bɛ yen ko LRA l'armée de résistance du Seigneur o ye cɛnniba kɛ Uganda jamana kɔnɔ wa bibi na a kɔni ka cɛnniw sɛbɛkɔrɔ nɔgɔyara bari sabu ka da ka fɛɛrɛ sera ka sɔrɔ a la Yoweri Museveni fɛ Uganda jamana ɲɛma wa dɛmɛnikɛ jɛkulu kɛnyɛrɛ ye tigilama minnu kun bɛ yen ni o ye organisation non gouvernementale ONG ye olu caman fɛnɛ ye baaraw bila ka sabu kɛ ko mankanba tɛ kɔnɔ bilen nka maa minnu bɛ yen nɔ ni kɔlɔlɔ ye olu sɔrɔ tuma min na ko in yɛrɛ a gajanen don aya olu bilama b'a kɛ cogo di bilankɔrɔmugu in kun de ye ka se ka olu dɛmɛ maa ba kɛmɛ ɲɔgɔn na Uganda ani Congo Kinshasa aya bilankɔrɔkɛso in bɛ ka baara kɛ olu de kun ka euro wari miliyɔn 20 ɲɔgɔn na a bɛ se ka bɛn o de ma nka kunnafoniw ye a jira musolaka dɔ ka fɔ la ni o ye Mama Koyita Dunbiya ye ale bɛ taama in senfɛ aya farafina jamanaw tɔgɔ la a y'a jira ka dantigɛliw la k'a fɔ ale kɔni ma se ka nisɔndiya ka sabu kɛ jamana 34 minnu jɛra k'u tɛgɛnɔ bila Itali faaba Rome bɛnkan sɛbɛn la ni o bɛ CPI sigili ko fɔ a y'a ko jamana 34 na k'i b'a ye k'a fɔ caman ma wari bɔ ka bila bilankɔrɔkɛsu in na walasa dɛmɛ in bɛ se ka kɛ a y'a farafina jamana yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko jamana min ye nafolo bɔ k'a man diya kosɛbɛ o kumana ale wuli kun ye ka se taama in a kɛnɛ ka se ka dɔn fɛn min bɛ ka kɛ nafolo in na nafa min bɛ ka se a mɔɔw ma o kumana n'a seginna nin na a bɛ sɔrɔ ka se farafina jamanaw ma minnu ye CPI tɔndenw ye k'u n'u hakili jira ɲɔgɔn na u k'a dɔn k'a fɔ mago jɔlen don nafolo in na nafolo min bɛ se ka kɛsu in ɲɛnamaya ka se ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maa degunnen ninnu ma don nataw la CPI bilankɔrɔmugu in kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a na se Kolowari jamana kɔnɔ bawo san 2010 ka taa se san 2010 ma mankan kɛra o jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Mali jamana kɔrɔyanfa bilankɔrɔmugu in fo ka na se Mali jamana yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ fo ka taa se a ya Centrafrique jamana ma o de fɛnɛ bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin ban ye ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin aw ka jabarani ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni ka fɛnɛ bajili de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ ne b'a fɔ n ka kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna a ma.